Foli ani tanuni an b'o kɛ ka ɲɛsin an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen ma aw ni antuma o bisimila Mifa production ka kunnafoni di kɛnɛ kan bi juin kalo tile 9 san 2024 an ka furancɛla fanga ɲɛmɔgɔ colonel Assimi Goïta juin kalo tile 3 tɛmɛnen n'o kun bɛnna tɛnɛ ma a ye groupe électrogène 15 k'o di an ka kuranko ni jiko ministre ma ni o ye madame Bintou Kamara ye o walasa caman bɛ se ka bɔ kuranko gɛlɛya la cogoya min na Mali la wa tilala k'a ladɔnniya k'a fɔ fana ko dɔnni a nataw la min ye den tan wɛrɛ k'o bɛ nali ka bila min bɛ se ka kɛ sababu ye ka kuranko nɔgɔya an ka jamana kɔnɔ. Irisi ministri min ka baara ɲɛsinnen don kɛlɛko ma ale ka ministri danka ni o ye colonel général Lounous Bɛki ale kun bɛ an ka jamana na tɛnɛn tɛmɛnen na ani an ka furancɛla fanga ɲɛmɔgɔ colonel Assimi Goïta o ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya u ka kuma bolila fɛn minnu kan o dɔ ye Mali ale ni Irisi u ka lakana baara ɲɛtaga sabatili koɲa kan o tɛmɛnen kɔfɛ u da sera Sahel jamanaw olu fana ka lakana sabatili koɲa kan. Kalo 9 kalan tɛmɛnen kɔfɛ min ye Mali defu ye kun daminɛna juin kalo tile 3 o tɛmɛnen na ni ka a kuncɛ arabado n'o kun bɛnna a tile 5 ma école kalanden minnu kun bɛ ɲɔgɔn dan na o kun ye école kalanden mɔgɔ 300 ni 49 ani mɔgɔ 80 ye a don fɔlɔ ni o ye defu yɛrɛ don fɔlɔ ye o dayɛlɛli kɛra an ka ministri ɲɛmɔgɔba fɔlɔ fɛ ni o ye Dr Choguel Koukala Maïga o kɛra groupe scolaire la Kalabankɔrɔkaw fɛ yen nɔ o kɛnɛ kan a ye ladilikan caman di école kalandenw ma ka denmansaw ka olu fo kosɛbɛ a ka foli o tilala ka kɛ ni ka ɲɛsin an ka furancɛla fanga ɲɛmɔgɔ ma ani lakana baarakɛla minnu bɛ lakana koɲa la sanga ni a wagati bɛɛ lajɛlen la a ye olu fo hali bi defu koɲa la min ye segukaw fɛ yen nɔ olu ka directeur de CAP o minɛna ka o datugu ko sababuya kɛ ko sujet dɔ o tununa. Mali kunnafonidilaw ka ɲɔgɔn kunbɛnba n'a bɛ fɔ o ma ko salon des médias o baaraw kun daminɛna an ka jamana kɔnɔ mai kalo tile 30 o tɛmɛnen na an ka baara ninnu kun cɛra juin kalo tile 2 tɛmɛnen nɛgɛ ɲɛ 17 wagati la Amadu Ampate Bala mɔgɔ minnu kun sen bɛ a baaraw la o kun bɛ taga bɛn mɔgɔ 300 o jate ma o cɛla mɔgɔ 50 olu bɔra kɔ kan kibaruya la tile yɛrɛ kuru kɔnɔ mɔgɔ minnu kun bɛ taa u sen jɔ a yɔrɔ la o kun bɛ taga bɛn mɔgɔ 1000 jate ma min ye an ka jamana kokanko ministri Abdoulaye Diop ale da sera fɛn caman ma olu cɛla o dɔ ye cɛncɛn jamana 3 Mali Niger Burkina olu ka fara ɲɔgɔn kan o ɲɛtaga baaraw bɛ se ka sinsin cogoya min na a da sera u ma ani u ka baaraw la gɛlɛya minnu bɛ u kan u ka baaraw tagaboloya la ani cɛncɛn jamana 3 o ɲɛmɔgɔ baara minnu bolodalen don u bolo a kumana olu fana kan a koɲa in kan. Musa Jara ni dɔw b'a fɔ a ma ko Ziki ale de kɛra mɔgɔ ye min ye drone ko sigi sen kan an ka jamana kɔnɔ ani ka fara Aliou Touré kan ni o ye informaticien mandat de dépôt dara olu kan ko sababuya kɛ k'u ye sariya sɔsɔ wale kɛ bɔlɔlɔsiraw kan a yirala k'a fɔ k'u ka kiiri ko bolodalen don juillet kalo tile fɔlɔ o nata la. Sinabef ni o ye bankiw ka fara ɲɔgɔn ka jɛkulu ye Mali kɔnɔ olu ka secrétaire général ni a bɛ fɔ a ma ko Amadou Ba mandat de dépôt dara ale kan pôle économique mɔgɔw fɛ ko sababuya kɛ ko banki dɔ o ye jalakili sɛbɛn da a kan o hukumu kɔnɔna na banki syndicat ɲɛmɔgɔ tɔ olu farala ɲɔgɔn kan ni ka mɔgɔw ladɔnniya k'a fɔ ko baarabila k'u kɛmɛ ka o boloda o ye ni laseli ninnu kɛ juin kalo tile 5 tɛmɛnen nka u ka baarabila in o yɛrɛ daminɛna juin kalo tile 6 la ni ka a kuncɛ a tile 8 na. Cɛncɛn jamana 3 n'o ye Mali, Niger, Burkina Faso o kɛlɛkɛcɛw olu kun kɛlen don ka baarakalan dɔ kun boloda ni o tɛmɛnen kɔfɛ Togo ani Tchad o kɛlɛkɛcɛw farala u kan ni ka kɛ jamana 5 kɛlɛkɛcɛw ye u ka ni baarakalan n'a bɛ fɔ o ma ko exercice militaire min daminɛna mai kalo tile 20 o tɛmɛnen na a baarakalan in laɲini ye ka se ka kɛlɛkɛcɛ ninnu kalan kɛlɛ kunbɛli kɛcogo ɲuman kan ani faso kanu na Niger kalan ni a bɛ fɔ o ma ko tar a nakal ni baara ninnu kɛra Niger jamana de kɔnɔ wa kun cɛra juin kalo tile 3 tɛmɛnen tiliya ni o bɛ taa wa o mara fɛ Niger mara kɔnɔna na a baarakalan in senfɛ ɲɔgɔndan bolodara jamana 5 kɛlɛkɛcɛw olu ni ɲɔgɔn cɛ min ye Mali kɛlɛkɛcɛw ye olu ye sebaya sɔrɔ wa o tɛmɛnen kɔfɛ fana
farikolo ɲɛnajɛ fana kun bolo dara u ni ɲɔgɔn cɛla la. An ka Mali armée olu ye sebaya sɔrɔ o la, jɔnjɔn taara ka di u ma. O nisɔndiya bolo min ye Mali général de brigade n'a bɛ fɔ a ma Alikalifa Kulubali, ale sefa wari 100,000 ta k'o di an ka jamana armée ma walasa u bɛ se ka u yɛrɛma dɛmɛ ni o ye cogoya min na. O tɛmɛnen kɔfɛ Niger aussi ma ale $5,000,000 ta ni ka di jamana kɛlɛkɛcɛ ninnu olu bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna ma walasa u bɛ se ka u fara u boloda kan cogo min. Ni ne bɛ dansigi aw ka bi kunnafoni na, an bɛ foliba lase aw ma sanga ni wagati bɛɛ lajɛlen la aw ka lamɛnli ni lajɛli la, k'an ka dibila baarakɛbagaw ka olu yɛrɛ fo kosɛbɛ. Ala ka bɛn ni basigi sabati Mali kɔnɔ, a k'an bɛn o la sanga wagati wɛrɛ ni Ala ka jɛ.